Ambalima bamanan kameno maliko no ani maliko kan foleni walimando be kataw kilengele na bela jele ma fo en fo sigorola ka fo nyana ko bisimila ka bi bamanan kuna foni sawlem kena kono nimina wala li chamanke awi maliki barew ani jien fan were kuna foni yawla kene do sigira senka ka beni tarata don jouer kalo kile muga ani sabai wala sa ka se ka furadike nyina hijila ta diuma a hakilina nyuma ere bora Pharma Plus AIPP la ni oui agence internationale pour la promotion pharmaceutique kaseka bara nyere dangene maya alani sababu nyuma al silamaya de meton ansaru nyajoro au conseil islamique du Mali manyama anfa ani ankara moba asir Sherif Ousmane Marani Haidara alini Mali jamana ministri somi ni okachaw be nyeshi dine ko ani batoko ngawo ko nyana bolima alani olu sababu kenen nyere nyemo ya kumbe ministri bolo ni me dine ani batoko kuna anfa ani ankara moba asir Sherif Ousmane Marani Haidara sababu nyuma olu yere kumbe kene konnana Sadio Sidibe Baba Keita ani nun kone olu ka soro lundo anga fraglan robba mimbe ni abewele groupe Pharma Plus IPP ani ministre somi ni akacha benembe dine bara demeluma ni abewele ministère des affaires religieuses du culte ani alani ankara mo sababu kosoni ale au conseil islamique nyama bay a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara we kenero sigi kenemini akra sababu ye ka furaji furam mena ke sababu ye kanga hijidun furake hiji hukumu konnana maka ministri ni sondale ba ay kumata ninga kala ka tashibla bage ka nyishi ankramoma a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale islamuka suba mimbini abeyule au conseil islamique du Mali ni ale nyama bay kada aka chesiri kan islamia bisika bla bala chugumina anga jamana kono hakadia jien fantan anani bela ninga kala ka dadu brodu nyumoye hukumu konnana nabna ka sababu ye ka jamana nyama udeme jamana bara kungankula teria imi ni a sababu bora ankramoro a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale au conseil islamique nyama bay ministri kala ka bonya masenye ka nyishi groupe Pharma Plus IPP mauma uburaga deme minge ka nyishi islamuma ni abebla islamia hukumu barau konnana ninga kala ka jira ka fo jamna nyama Ibrahim Boubacar Keita aria ngene nyine kasega makke madurula ta hiji ambe kenemika je crois que ahakanyi mo ka don kwa tete me doko kun kelen nyoronka anini ni Pharma Plus mo ye papier signé ku bena hiji deme furakola. Alors, donc, Dorokun Kelen ko bois sera fait, akila ou kera laïdou tigi. Alors, à sababu Ousmane Madani Haidara do, ale de teroudou, ou sera makuba feka dina deme, ou ba feka hiji deme. Donc, ou sera ma, ako bonne président du conseil islamique, au cas de mendiara nyabari, anye wati jan teroui. Alors, donc, demeni, mbabla au conseil islamique hukumu kono, mais ka bonyana fembe takadi jamana kuntiki mali Haji Ibrahim Boubacar Keita. Ousmane Madani yen ka ba don jamana kuntiki be ka senge minke bi dina ni konyala. Ma keme duru nyogon de betala maganyene jamana kuntiki ka hukumu kono nana au conseil islamique nyamaba ni oye ankramoro a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara alimi yere fana groupe de leaders spirituels musulmans du Mali maka nyamaba guide spirituel des Ansar a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ale may kene kanga adenga ya nolabla ni oye Sherif Ahmed Tidiane Haidara kene kan aka nisonda jira ninga klara fuli anin tanenge ka nyishi maminu kra sababu ye kani wali nyuma inasi afake mani oye ankramo a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ninga klara doke traninga sigi nyuma ala kono ya Mali hiji dembe dala jeri o siratige konnana ay groupe IPP mawfu ninga fra ministère mawere kan weni hakilna minta ka demenyeshi islamuma anso jalendo bi anana kramo placila kana fuli yani wali nyuma donc menum boraka donc ni ode ka fradi nina hiji hukumu konnala moko son hiji dum seka fura soro chomi wala anana kana ofo ko wala yimando ani o de donation kera 600 alhamdulillah foyte yambulo fuli an barkadal ko anana kara mo placila Salam alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ninfradi mini hakilna bora conseil d'administration du groupe Pharma Plus IPP mau uluka nyama akafola ka kunye maminu buta hiji maka ku deme furakeli siraw kan ani ankara mo sababu a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara an don to do sisano iji tagala o ye fen kun folo ye nan be se ka deme mun do gata iji dem la yoro la an fene ko ngo bon aka laje sira jumen bato ambese ko lu lasoro o de sababu la le fene ye c'est un ministère de culte
ministère des Affaires religieuses et du culte rapproché pour que anga se kani action inke carton kakanga ta bibum be ambi o carton bisaba ani wolonvla mais ato benali iji tagala la yoro la ni ancien folo mais ni tan chien folo kata islamé fu yoro la Pharma Plus est société de Mali société de mais ale ka barate fin oreille furako ka fura dlan ka ferré. Conseil d'administration du groupe Pharma Plus IPP uluka nyama bani o Dr Dayi a dadu fura nunu dili kuna ni asababuba bora an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale au conseil islamique nyama bayi ni ka tila ka hakilajigi kɛ sira min yɛrɛ b'ale ni an karamɔgɔ cɛ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara. An bɛ yan nɔ bi fura di hukumu kɔnɔna de la ka taa ijidenw fan fɛ Mali ijidenw donc i n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na sababu fo aljinɛ donc sababu de y'a to an fɛnɛ sera yan bi ka ni dɔn in kɛ o sababu ye jumɛn ye o ye i n'a fɔ an ka kuntigiba silamɛw Mali silamɛw ka kuntigiba n'o ye Sherif Madani ye o sababu de la parce que o sababu an y'o lasɔrɔ cogoya min na an fɛnɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ de sababu y'a to an fɛnɛ y'ale lasɔrɔ parce que ale denmisɛnnin teri de don donc a y'a ɲini an fɛ puisque nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye silamɛya hukumu kɔnɔna na ka dɛmɛ ladon ko ale teri kɛra président ye ɲinan san 5 kɔnɔna na Mali silamɛw ka conseil président a ko an bɛ se ka dɛmɛ mun don a la n'an bɛ se k'o fɔ ka taa o ale yɔrɔ la an k'o fɔ a ye donc an ko a ma a ka président ɲininka de o conseil ɲininka an bɛ se ka mun k'a ye furako hukumu kɔnɔna na. An b'o hakili jigi k'a fɔ groupe Pharma Plus IPP ale ye fura dilanyɔrɔ ye ni a bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan an ka jamanaba in kɔnɔ a bɛ jamana 17 de la san o san u bɛ ni ɲumanyan wale ninnu kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiriw kɔnɔ fo ka taa se diinɛ labatɔyɔrɔw ma kɛnɛ in kun cira ni photo de famille ye fo ka taa se fura dili ninnu kolobo karili ye. Kabini tarata don juillet kalo tile 23 dɔɔni kanwuriyali kɛnɛ dɔ bi senna Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ Bamako atelier a bɛ ɲɛsin seko ani dɔnko kɛnɛma ni o ye biennale artistique et culturelle o ɲɛbila labɛnw a bɛ ɲɛsin o baaraw de ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ baaraw a nun donna seko ani dɔnko minisiri fɛ Njaya Ramatulayi Jalo dɛmɛbaga jɛkulu caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sherifila Jabarani Sotɔgɔ la Amadou Jalo ani Dramane Male olu de tun bɛ. Ni waleya min filɛ nin ye n'a kɛra sabu ye ka biennale artistique et culturelle o labɛnni baaraw sinsin a kun tun ti dɔwɛrɛ walasa ka administrateurs ani techniciens minnu ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ biennale n'a ɲɔgɔnnaw labɛnni ma an ka jamana kɔnɔ walasa k'u ka dɔnniyataw kawariya baw biennale ale kun ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka bɛn bolodi ɲɔgɔnma sigikafɔ ani kelenya k'o jidi maliden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninnakaw ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɔgɔmada in na sigi kun ye ka kalan dɔ de ɲɛsin an b'a fɔ minnu ma n'u administrateurs ni techniciens minnu bɛ biennale sigi sen kan n'a bɛ f'a ma ko ka organiser biennale ye fɛn min ye kodɛnni tɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ labɛn niveau 3 de la niveau local régional ani niveau national donc mɔgɔ hakɛ min bɛ jɛ k'a kɛ wagati hakɛ min bɛ kɛ k'a kɛ n'i y'o bɛɛ jateminɛ k'a fɔ an bɛ laɲini min nɔfɛ fana k'a fɔ ni a kɛra min bɛ bɔ a kɔnɔ o ka mɔgɔw nafa donc ni yan'a ka se fo k'o baara de kɛ quoi donc o baara o dɔ de daminɛna sɔgɔmada in na ni an y'a faamu ko atelier de renforcement des capacités des administrateurs et techniciens. Ministre min ka ca ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko o kow jalatigɛli ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministre de la culture ye ale nisɔndiyali wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila nin ko labɛnbagaw yaasa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to biennale artistique min bɛna labɛn an ka jamana kɔnɔ san 2020 waati yaasa a ka kɛ fɛn ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ ni ka tila ka Mali jamana k'a denw bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ni ka sanga ni bɛn ni kelenya o sinsinni ye
madame ma fɛn fɔ ni tiɲɛ to parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ sisan ko n'i ye biennale kɛcogo jateminɛ fɔlɔ la administration kun bɛ cogo min na arrondissement ni cercles ni régions ni avec fo ka se niveau national ma organisation bɛ kɛ ten de donc i b'a sɔrɔ chef d'arrondissement ni commandant ni o y'a sɔrɔ maire ko kun tɛ yen kosɛbɛ ani service fɛn fɛn bɛ au niveau ninnu na niveau de n'a bɛ fɔ a ma niveau déconcentré fɛn fɛn b'o o service ninnu niveau la olu bɛɛ de ani laadalatigiw ni artistes ani kɛnyɛrɛye mɔgɔw bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka biennale dilan ka a ko sigi sen kan an bɛ segin a kan ka fɔ biennale tɛ ministère kelen ka ko ye gouvernement kelen ka ko tɛ jamanaden bɛɛ de ka ko don c'est une question nationale parce que an b'a fɔ biennale an y'a jateminɛ k'a fɔ c'est une manifestation nationale donc ɲɛnajɛ min don a bɛ jamana bɛɛ de concerné et puis n'i y'a jateminɛ fana ni n ko jamana bɛɛ i tɛ o secteur foyi ta baarakɛyɔrɔ foyi ta a kɛra transport économie finance sécurité défense jeunesse emploi nin bɛɛ de b'a ta sɔrɔ a kɔnɔ. An bɛ aw hakili jigi k'a fɔ ko nin dɔnni kawaleyalen ni a dayɛlɛla tarata don juillet kalo tile 23 saba fila tan ni kɔnɔntɔn a bɛ kuncɛ juillet kalo tile 27 saba fila tan ni kɔnɔntɔn Bamakɔ Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la. Ka sanga ni a ka buna adamadennin dɛmɛ ɲɔgɔnya waleyaw ye ka dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Modibo Keita ka bɔ groupe Keita la ka tɛmɛ ni a ka filiale M3 ye a ye dɛmɛ lase Mali jamana kɔnɔdenw ma minnu ni mankan ani fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye k'u lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la Mopti marabolo kɔnɔ ni olu nana bisimila minɛ Bamako faba la yan nɔ a ye dɛmɛ ɲɔgɔnya ta k'a lase olu de ma ni balofɛn caman dili ye a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata don de ma juillet kalo tile 27 Centre Mabile na Sogoni kɔkaw fɛ yen nɔ Alhamidou Badini ani a ka jatala Ibrahim Kulibali olu ka sɔrɔlenw don sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'olu lajɛ. Ɲɔmugu tɔni 60 n'a musaka bɛ t'i jɔ sefawari miliyɔn 20 n'a kunkanfɛn na o dɛmɛ de bɔra usine M3 yɔrɔ la ni ka ɲɛsin an balimaw ma n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ basigibaliya ye mun bɛ Mɔti mara la. Usine M3 ka ni hakilina ɲuman bɔra maa mun yɔrɔ o de ye a maɲɛmaba ye n'ale tɔgɔ ye Modibo Keita. Mɔti mara den minnu y'u ka dugu bila ka na Bamako n'a dɔw sigilen don Ɲamana, Falajɛ ani Centre Mabile kɔnɔ ni dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin olu de ma. Modibo Keita n'o ye groupe Keita yɛrɛ président n'u b'a fɔ a ma ko PCA donc an ka société farabolo n'u b'a fɔ a ma ko M3 Moulin Moderne du Mali donc a y'a yamaruya ɲini an fɛ an ka na tɔni 60 di an balima minnu bɔra Mali kɔnɔnaw na ka na ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na donc an nana ka na o 60 tonnes ɲɔmugu d'u ma a valeur bɛ taa 20 millions 400 na donc a y'a ɲini k'a fɔ faso baarakɛlaw ye ko ni kungo y'an bɛɛ ka kungo ye an bɛ jɛ ka a kungo ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ o de y'an se yan bi donc an jɔyɔrɔ ye mun ye an y'o de kɛ k'o s'aw ma. Nin ɲɔgɔn dɛmɛ baara sera ka waleya ka sababu kɛ bolodiɲɔgɔnma ye mun bɛ usine M3 ani jɛrɛjɛkulu dɔ cɛ n'ale ka wulikajɔ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma dansago wale minnu bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ. An nana Moulin Moderne mɔgɔw sɛgɛrɛ pour que u ka se ka an dɛmɛ an ka se ka dɛmɛ kɛ an ka déplacelenw ye donc o hukumu kɔnɔna na u nana ni 20 millions 400 balo de ye ka n'o di déplacelenw ma donc an ka laɲini ye o de ye ka se ka déplacelen ninnu dɛmɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo cogo an bɛ bɔ n'o chemin de ye pour que ka se k'u an ka cible atteindre quoi donc o cadre de kɔnɔna na an sera Keita ma k'an b'a fo kosɛbɛ Keita n'a ka jama u bɛɛ mobilisera bi ka bɔ an ye. Usine M3 ka nin wulikajɔ laɲini o de ye ka ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma n'olu y'u ka duguw bila ka sabu kɛ gɛlɛya ye mun bɛ Mɔti mara la wa M3 ka nin dɛmɛ o na ɲɛsin o maa kelenw ma minnu sigilen don Senu. U ka alikuranɛ sanuman kalanni dɔnni kankuruyali kuncɛlen kɔfɛ WhatsApp réseau sanfɛla kan u ka karamɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ ka bɔ Divo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Madame Flantɛnɛ Jalo
ale nalen vacances la Mali jamana kɔnɔ a y'a kanu ni ka kalan kuncɛli kɛnɛ dɔ sigi sen kan min sen fɛ a tilara a ka alikuranɛ sanuman kalanniw bɛɛ lajɛlen na. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o kun talen do k'a di a Seydou Cherifo Ahmed Tidjani Haidara ma ni o ye an fa ani an karamɔgɔba a Seydou Cherif Usman Marani Haidara denkɛ ye. Mɔgɔba caman o kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ɲɛnamayara ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma Ɲarelakaw fɛ yen nɔ. I n'a fɔ komi mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ u yɛrɛ ka karamɔgɔ ni o ye Dawu Sulemani Ture ale fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Umu Kulsum Jabi ani Seydou Ɲare olu sera ka fɛn minnu lasɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'a lase an ma o de ye nin ye. Bi ne nisɔndiyalenba de don ka d'a kan ne yɛrɛ denmisɛnninama ma kalan kɛ mais Ala sɔnna an nana ni karamɔgɔ nana ɲɔgɔn dɔn Cherif Usman Madani Haidara sababu la internet kan donc an ye kalan daminɛ WhatsApp kan dɔɔni dɔɔni fo ka na n tila la an ye san 2 ɲɔgɔn de kɛ pour que ka kuranɛ jigin donc nisɔndiyaba de bɛ ne la mais nisɔndiya tɔ bɛ bonya. Donc an balimamuso n'an balimakɛw n'u sera ka ni misaliya ta k'a lajɛ k'a fɔ ko ko mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalama donc k'a fɔ ko temps tɛ n bolo i yɛrɛ de bɛ temps créer. O la baara min b'an bolo ka kalan kɛ WhatsApp kan a sababu bɔra Charifu le la fo ka taa se karamɔgɔ Haidara ma donc o la Ala sɔnna ne bɛ mɔgɔw kalan WhatsApp le sanfɛ n yɛrɛ bɛ n ka baara ye muso kalan de ye ne bɛ Ansar musow le kalan bon n mɛnna o la. Mais n ye WhatsApp kalan daminɛ a san 3 le bɛ nin ye muso nin yɛrɛ ye korona jigi a san 3 ne kɔnɔ ni Ala ka jɛn ye. Nisɔndiya min bɛ ne bolo dɔrɔn ne bɛ Ala le fo ka Ala barika da ne yɛrɛ Ala sɔnna ko karamɔgɔ sera k'a lɔn vraiment ko a nana ni laɲini min ye diɲɛ kɔnɔ an sera k'a dɛmɛ a ka baara la an ma foyi kɛ quoi mais an sera ka fitinin dɔ bɔ dɔrɔn fo Charifu bɛna sigi an ka kɛnɛ kan vraiment an ma dan yɛrɛ le sɔrɔ o la o nisɔndiya yɛrɛ le ma tɔ to n na quoi. An nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛba de kan ni o ye kuranɛ ka kɛnɛ ye o de ye kɛnɛw la belebeleba ye o de ye kɛnɛw la sɔnkɔrɔtalen ye ni a jigikun ye ka di Alakira ma ka na di mantonw bɛɛ lajɛlen ma nin ye fɛn de ye fɛn min ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka dɔnniyali sɔrɔ a la fɛn de don silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri sɔrɔ ka jija sɔrɔ sabu n ye aya min fɔ o de la mɔgɔ caman bɛ yen u b'a ye k'a fɔ ni ne ye kuranɛ ko daminɛ n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la wa e bɛ ɲɛ sɔrɔ sabu Ala ko ten ko ne ye kuranɛ nɔgɔya ne ye a nɔgɔya ne ni e bɛ da la k'a fɔ o ye tiɲɛ ye Ala ko ten kira ko ten de ko mɔgɔw lasɔn hɛrɛma ye mɔgɔ min ye o dɔn ka mɔgɔw dɔnniya la o la nin ye fɛnba de ye nin ye fɛnba ye an bɛ Fulatɛnɛ Jalo fo a n'a tɔw u ka cɛsiri la a n'u ka jija la u ka cɛsiri la a n'u ka jija la k'i ka waati ta k'a fɔ n ka Ala ta ɲɛɲini o tɛ mɔgɔ caman bolo dɛ k'a fɔ n ka n ka waati ta ka Ala ko ɲɛɲini ka n jija ka n cɛsiri a bɔra an fɛ yen a y'o de fɔ a ko ale ma foyi kɛ arabukalan na kɔni ye tubabukalan dɔ kɛ nka bi ni sababu ɲuman ye n'o ye Ture ye u ka ɲɔgɔn dɔn sira kan a ye kuranɛ kala bolo réseau kan fo ka se k'a bɛɛ jigi nin ye fɛnba dɔ ye Fatɔma y'o de fɔ a ka kuma na mɔgɔ minnu sigilen bɛ tubabu jamanaw kan u ka waatiw a damadɔlen don a damadɔlen don nka o bɛɛ kan k'i cɛsiri ka se ka kuranɛ kalan fo k'a jigi ni jija ni cɛsiriba ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an wolo lajɛ. Alizerikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ sanfɛ kalankow ma a y'a yira k'a fɔ don nataw la Alizeri kan filaw minnu lakodɔn bɛ n'o ye arabukan ni faransikan ye
ko anglais be songa faranzika nona bla bawo faranzika jɔyɔrɔ jɔyalen do ale yɛrɛ ka faamu na Tayeba Bouzida sanfɛ kalanko ministre a ma da fɔli ma dɔgɔkun in kɔnɔ a y'a ɲini Algérie jamana kɔnɔ sɛbɛnfura o sɛbɛnfura bɛ dilan ni Algérie jamana foroba sɛbɛnfura do a kunnana sɛbɛnniw ni o ye en-têtes ye don dɛmɛnenw na arabu ni faranzika de kun bɛ sɛbɛn nka nin sen a ka kɛ arabu ani anglais a y'a yira k'a fɔ yɛlɛma bɛ don a la ka sabu kɛ mun ye n'i ye sɛbɛn o sɛbɛn kɛ k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni arabuka do i b'a sɔrɔ maa 1,200,000 ka taa se maa 1,300,000 ma o b'a kalan ko nka ko n'i y'a kɛ faranzika ye ko a kalanba ti caya k'a sabu kɛ maa caman tɛ faranzika mɛn diɲɛ in kɔnɔ o kumana ni Algérie jamana b'a fɛ a ka kalansow ka matama diɲɛ seleke naani kalandenw fɛ fɔ faranzika ka nɔnabila ni anglais de ye ka fara arabuka kan o kumana sanfɛ kalansow la faranzika a jɔyɔrɔ bi dɔgɔya ni ka kɛnɛ to anglais bolo ministre Tayeba Bouzida ka fɔ la anglais na kɛ sababu ye ka Algérie jamana kalandenw dɛmɛ bawo a na kɛ sababu ye k'u labɛn an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi ɲɔgɔn da diɲɛ de do o kumana ka fɛn ɲini k'a dɔn walekele baara bɛ kɛ ni minɛn min ye k'o ɲini k'o bila i ka bolo kan k'i labɛn k'i ɲɛsin a kɛlɛ ma o de ɲɔgɔnna tɛ wa anglais de y'a kɛlɛkɛminɛn ye bi n'i t'a fɛ i ka kɛ kɔmaa ye diɲɛ in kɔnɔ bi i bi don o de da fɛ a yɛrɛ kɛmɛ ka dasumusumuni dɔ bila bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye ka maaw ɲininka faranzika ka nɔnabila ni anglais ye aw ko cogo di a bi bɛn wa tɛ bɛn u ti kalo tile 5 nata o jaabi labanw bi bɔ k'o bi La Guinée Conakry jamana kɔnɔ san 2010 furanjɛrɔ fanga ministre min ɲɛsinnen kun do farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnniya mɔ Thierno Aliyu Jawne san 2015 dɔw y'a bɔnɛ a nin na maa minnu sɔrɔ ka sɔrɔ k'u minɛ ndɛnɛ u ka kiriw jatigɛra k'a jira k'a fɔ si kaso u b'o kɛ Thierno Aliyu Jawne a fabaw ka kiri kun bɛ senna kabini mars kalo tile 18 tɛmɛnen a si kun bɛ san 57 la février kalo tile 6 san 2015 a su balala ka ye a ka mobili sen ja kɔnɔ n'o ye katikati ye La Guinée faaba la Conakry a fabaw donna a nɔfɛ mobili kɔnɔ ni ka kiri biti wuli a la ka bɔnɛ a nin na ni ka sɔrɔ ka tunu wulikajɔw kɛlen n'u sɔrɔla tɛgɛ la ka na n'u ye kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ u bɛɛ lajɛlen y'u cɛ a la k'a fɔ u nɔ tɛ nka seereyaw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ u do o kumana min ye si kaso ye k'u b'o kɛ yanni ni maɲi faali cɛ n'o ye Thierno Aliyu Jawne ye faali kun daminɛna musolaka dɔ de la ni o ye Aïssatou Boiro ye ale de kun ye laginɛkaw ka wagandenba n'o ye trésor ye o ɲɛmaaba ye ale faale kɔfɛ Paul Temple Kole fɛnɛ fara ni ka sɔrɔ ka na commissaire Pascal Bangura fɛnɛ bɔnɛ a nin na ni ka Mohamed Gousseini fɛnɛ da o kan ni o kun ye sɔrɔ ko ni musaka ko ɲɛnabɔlen ministre so cakɛla ye Yaya Jammeh ka fanga binne Gambie jɛkulu dɔ sigira sen kan min ka baara ɲɛsinnen do fɔɲɔgɔnkɔ banni mɔ Gambie ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko commission vérité réconciliation tarata juillet kalo tile 23 olu ka dasumusumuni kɛra sababu ye san 2005 juillet kalo la farafinde minnu yɛra Gambie dangandaw la ni Senegal jamanadenw ni Konowari jamanadenw ni Nigeria jamanadenw ni Togo jamanadenw kundo n'u minɛna k'a fɔ ko mercenaires kundo k'u fa Yaya Jammeh ka fanga kɔnɔ seereyaw nana bɔ k'u bi ka jira k'a fɔ Yaya Jammeh de kun ye ci di k'a fɔ u ka fa ko barisabu ka da ka k'u n'a mɛn a ka fanga kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ Yaya Jammeh ka fanga kun da ni maa jɛ ye kuma bɛɛ a yɛrɛ kun bolo a bɛ farati danga la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ani nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin farafinde ninnu minɛnen Gambie dangandaw la kwaji ka ta kɛra n'u ye faali gwene la ni k'u kundu kɔlɔnba dɔ don min kun bɛ Senegali dugukolo ka Casamance mara kɔnɔ Casamance min ni maa bɛ se k'a fɔ Senegali ka maraba tɛ boli a kan ka sabu kɛ olu yɛrɛ b'a la ko f'u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Senegali jamana la nka dɔw y'a yira k'a fɔ Gambie jamana ɲɛmaa Yahaya Jammeh n'a mɔɔw kun bɛ ɲɔgɔn bolo wa faali in taara kɛ yen de kɔlɔnba dɔ da la o kun ye maa fa gunde ye maa min dasumusumuna n'o ye seereya in di jɛkulu maaw ma u k'a ma ko Omar Jallo a y'a yira k'a fɔ hali sini ale ma ɲinɛ maa min na ni maa ninnu minɛna ka taa ni u ye Casamance kɔlɔnba in da la n'u bɛna fa ko maa kelen kun bɛ u la o kumana ale fɛ k'a fɔ anw tɛ mercenaires ye k'an n'an bɛ Yahaya Jammeh ka fanga kama anw b'a fɛ ka nazara lade lasɔrɔ wa an minɛna o de daro k'a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a tɛ taa ka faale da euro wari dalasi 200 kun b'a kun k'a y'o bɔ k'o jɔ ale la k'ale k'o minɛ n'ale kɔni fa tɔ kɔni don ko tɛna mago ɲɛ ale faale ye k'a labanna ka ɲini ale fɛ a k'a to a ka dugawu dɔ don a yɛrɛ ye yan'a ka fa ko ale Omar Jallo
diɲɛna n'o ye yan'a ka tila dugawu donni na a yɛrɛ ye lakana tigilama wɛrɛ tun bɛ yen ko Sana Manjang o sina ka kisɛ k'a la ten lieutenant colonel ni o ye sɔrɔdasi jalatigi ye Yahaya Jammeh tile la ko Solo Bojang a ko de y'a da olu bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ Yahaya Jammeh de y'a yira k'a fɔ maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka fa Solo Bojang ale de kun ye jɛkulu ɲɛmaa ye Sana Manjang ni ale yɛrɛ bilamɛ bɛ boli sen fɛ ntɛnɛndɛmɛnen sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ yen ko Maliki Jata o y'a yira k'a fɔ san 2004 kunnafonidila min fara Deida Aidara k'a yera o fali la. Kɛnɛya tigilamaw ka kunnafoni y'a yira Ethiopie k'a fɔ maa 10 ani maa 8 de bɔnɛna a nin na nisɔngoya taamanaw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ in daminɛna juillet kalo tile 18 alamusa Awasa ye mara ye a dugu dɔ ye Sidama ye Sidamakaw de bɔra ka bolo minɛ ko fɔ u ka laɲini ka mɛn fanga fɛ o yɔrɔ bɛɛ lakana tigilamaw y'u babali u ni tɛmɛni cɛ gɔngɔrɔngɛriw daminɛna ka pinɛw jeni mugu fɛnɛ dayɛlɛla maa 4 bɔnɛna a nin na ye lakana tigilamaw kɔni sera ka Awasa dugu caman sɔrɔ ko lakana a don ka basigi do ye nka u n'a ta bɛɛ wulikajɔ kun bɛ senna dugu wɛrɛw la o de y'a to dɔ farala maa sata hakɛ kan ka kɛ maa 10 ani maa 8 ye nin ye Ethiopie worodugu yanfan maraw de ye minnu b'a fɛ ka bɔ Ethiopie fanga ka mara kɔnɔ ka se ka fanga dɔ jɔ u ye n'u ko ma ko province indépendante sango Ethiopie worodugu yanfan mara ɲɛmaa ɲɛmɔgɔw u kun y'a ɲini ko furubakalata ka kɛ u ka kɔnɔ na n'o ye référendum ye ni maa fanba jɛnna n'a ye k'a fɔ an b'an yɛrɛ ta ka kɛ an dama mara ye o référendum ni o ye furubakalata ye o kan ka kɛ kalo 5 nataw kɔnɔ nka bi na jamana ɲɛmɔgɔw jɔrɔlen don Sidamakaw siyaw minnu b'a kɔnɔ n'olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ko fɔ mara in a ka segu u mɔ ka danfara don u ni Ethiopie fanga ka mara ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a tora ka kolokolo ko siya wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ ka ca olu fɛnɛ kana na wuli ka laɲini ɲɔgɔnna kɛ. Faranzikaw fe laginakaden min bɔnɛna a nin na ka sanga ni farafinna ndolati barabila fɔli dɔ ye ni dɔw kun y'a yira k'a fɔ o barabila fɔli supporteli de sen fɛ k'a fana kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka bonya ko dafɛ a faba yira ka se k'a minɛ Turki jamana den do nka bebe na Faransi jamana lakodɔn sɛbɛ bɛɛ bolo a tɔgɔ ye ko Fabian a si bɛ san 20 ani san 9 na a yɛrɛ lakodɔnnen do Faransi lakana tigilamaw fɛ ka sabu kɛ a ka denmisɛnniya kɔnɔ a ye kokolo dɔw kɛ wa dɔw yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ten kosɛbɛ ko in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na ni o ye Rouen ye o procureur ni o ye jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa ye Pascal Prache ale y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen do nka gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na k'a dɔn k'a fɔ maa in fa kun kɛra Algérie ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ ndola de senfɛ walikɛlɛ ko siya woloma wolo jɛma ti wolofima fɛ n'u kama ko racisme k'a fa kun de kɛra u ye o danganiya de sen tɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ fa a ko a bilama b'a ɲini Mamadu Bari somaw fɛ n'u sɔnna k'ale bisimila a b'a ka dugawudon kɛ u ye k'u kuma ɲɔgɔnya o y'a ka laɲini ye a ko nka ale b'a denkɛ dɔn cogo min denkɛ mɔna mɔ yɔrɔ min na ani maa siya bɛɛ lajɛlen dɔ jɛra maa wolofima ni bilenma ni jɛma k'a fɔ ko ale den bi laban ka taa ye siya woloma mankan na fɔ ka taa maa fa k'o b'ale kɔnɔ gwa a ko k'a bɛ dugawudon kɛ ka ɲɛsin Mamadu Bari binnen mɔ nka Faransi kiiri y'a yira k'a fɔ ni kow bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra denkɛ kɔni na ko san 20 ka so k'a b'o farati danga de la. Angleterre jamana a minisiri ɲɛmaa kura sɔrɔla Boris Johnson do maa dawulamaba in politiki binaku ka ni togoroko maa fɛnɛ do ale de bilala Theresa May nɔna bawo Theresa May dɛsɛra ka Angleterre jamana bɔ nazaralatɔnba Union Européenne na Boris Johnson na ni ale yɛrɛ de kun bɛ bɔli ɲɛkun na don min na forobakalata bi kɛ Angleterre jamana de fanba ye danaya da ale de ka sugandi ka kɛ Theresa May nɔna bila ye Theresa May ka minisiri min ɲɛsinnen kun do Angleterre ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma ni o ye Jeremy Hunt ye a y'o bi maa dɔ bɛ min ka dɔnta ka wuriyalen do ko Nick Griffin ale y'a yira k'a fɔ Boris Johnson n'a ko min ye nin ye Angleterre ɲɛmaaya la k'a na kɛ sababu ye ka fɔɲɔgɔnkɔ ban Angleterre ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ maa fanba de y'a yira k'a fɔ bɔ ka kɛ nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ forobakalata senfɛ n'o kɛra ka na bila bi la o bɔli sen tɛ kɛ a bɛ maaw funu ko nka ko yɔrɔ kelen min kɛ mɛ k'e jɔrɔ diɲɛ selekena ni setigi jamanaw kana na wuli ka ŋwara de da Boris Johnson la ni ka senkɔrɔla ɲagasa nazaralatɔnba Union Européenne bɔli la ni kɛlɛ wɛrɛw ye i n'a fɔ k'a su ka kɛ Iran jamana kan Irisila jamana ani Chine jamana bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Angleterre n'u bɛ Amérique jamana bolo a n'a ka Donald Trump ko n'o tɛ ko n'a bɔra o yɔrɔ la n'a sera k'i kɛ ko in kɔni kan ka Angleterre jamana bɔ nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ ko y'a nakun de ye Angleterre jamana ɲɛmaaya la bi i n'a fɔ minisiri ɲɛma.
ore be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ su fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ sani o cɛ aw kan bɛn